la brahma sumano base imaginina na mamulo kutini dukanto aye na kurasa amida jelige malla bayri jelige malla ira pura pura le do na le pula pura ma de kabudi moy malla daga jelige ne manara ya ne pade ke baro ne ya mari manya do sikre sawai wodula ayeto lai ne manara ya ne bi mani ni kan ko na kirete do ke pasite ko ya mane ko jado ni ngara lobi ku kan suba mo lu ku ka te kele ni tu jeli ya nyagalina Jika surat jadi kira janjun jansa nah masa fakoli guru bangga itu fakolo dari duye afo malisa di depan dunia sanggup kadari kena ilang foto foto dulu kita ni kasih kita kadari sudah kola ko cewek barat tembe ko camana ko cewek curi dalam sudah kola konga arme de temena ni ko chamaye pajabi ko tani ga segi dula awneje ita to kata sil la gelle masri kiga ni ale ga to yote mesira to fosi majele ago ya ni mana mi tami ko ito bunya masri do ni be go ko ya fo ni be fa le che do Salah mengatakan mogotin mandi do jengka bado. Kini kolong kali kana kini kolong tuning bali ani tuning tiga bali susuni mambu bekaba. Mbai wasabe kaba mano kaba buku bekaba belum cemani belum cuma bekaba. Mandi belum bekaba kuma belum bekaba kaba belum bekaba. Kante funfun bluma, kante kamara bluma, kante kune kebama, kata bluma jam. Awal tu dia jalan di mana tu dalam sana korai. Tapi jam ini orang sorok kuda kuda. Oto kuda jatuh tanah berfajiri mah, nara pun jatuh boleh kau jatuh kere. Baik tiga puluh tua kono, sekarang jatuh ni dah mau bela bintu tu bici. Awak kita mau bela bintu tu bici. Oh, betul bela. Kau, masa kita karo kere aku, jatuh takkan ini. Ni kira masa kere. Eko ti karo kere aku mosila, tu bici, fanga bici. Atau jangan kau lekor. Munu kau bisa kuti flafor ojo pe. Ojo pe. Munu kau kungkiri nolo ni kere la ndo magi. Kere ni ake kumani kungkiri te ye kere fuke. Kana kere ke ko mogo yinde ni kana kere ke ko mogo yi kushi. Kere bi ke kungkiri ni kama. Ni kere ma ko kama kunte kere la. Kere ke kunde ko mi kera kana dafa flala. Min kɛra sisan o ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ kɛlɛ bɛ kɛ nin de kama mali sɛbɛn dɔn na o don cɛw jɔlen don jɛdo bɛ ka fɔ fajiri selen don kɔ dɔ bɛ kuru ka fuga u b'a fɔ kɔ in ma ko tɛmɛ gɛrɛ cɛw jɔlen don kɔnɔ u bɛ jɛdo gɛrɛ fɔ kamalen kɔrɔ dafalen yɛrɛ wolow ye tɛna se u jamu ma tɛna se u kabila ma bari ne ye malikɛ jeli yɛrɛ yɛrɛ ye i b'i ta ta kelen i bɛ faga kelen i bɛ sɔn kelen i bɛna sɔn i bɛ tɛgɛ min o don jeli ŋara bɛ anw fɛ manden a tɔgɔ ko Tagariba a jamu ye Kuyate. Ani n'a tɛmɛna a baro bɔ ka di n'a tɛmɛna a baro bɔ ka di o don cɛw jɔlen Tagariba Kuyate o don Kuyatew bɛ Kuyateya kɔnɔ i b'a fɔ bi Kuyate dɔw bɛ k'a kɛ a ko a jatigiw ma ko ne bɛ fɛ aw ka sa nka ne tɛ fɛ aw ka sɔrɔ.
Donc quand on veut muso nègre, comme muso crochettique, muso nègre crochettique, muso nègre t'appelle t'appelle la série. Ni t'appelle la série, il vit chez série, il vit des séries, il vit de ma série. Na ne crochet do, aka que do tchèque ba pour la vie tchèque au bon. T'as pas eu ça quand faut. On doit tchèque. Quoi me gagner, il va venir na ça. Il gagne bien ko là-bas et ko faut tchèque ba de no faut, dans le faut tchèque le kamika tike. Ku kan de que ka ko ki wo yo. O ko ne le ka fait ko teme kele. Non, tout le monde doit être là, il faut bien demander qu'on est dans des coups là. Maniga maka ko mo bi sira me atobi ga di no na tobi. Ne te ko. Sudah sudah bermalayoro berambut tanah sewa. Zaman kumam tua nikah ke jama, usul nikah sini bawa usul. Ni udah sudah bersewa deh, sudah bersewa deh. Baru lagi bermali di koya, apa mana mah? Dalam kumam barang kumam melijeli betul yang raya asli. Asimoni pala, itu dipercaya. Kaya masih di Anda lagi terima ada di kebetulan di jemaah dunia kali kenapa pernah ada luar bertanya yang anu berhubungan deh. Ada mati hukuman di sirena hukuman di dalam tubuh. Oh enggak ada lagi. Alhamdulillah Alhamdulillah tentu nama saya kita sekali maupun untuk aku mati ya aku mati kena jangan belum benar ya selamat nama lalu Mane mosare ke manalu munu gasira nyona DG o de mali DG yebi amaru ko nate amara simo be dara jala nya fo simo yi amaru na aso kele masade ne ye ini kele masade ne de sinde mane na ya so masake ne ye ini masade ne de sinde ne Lumari musoru je, ba musoru je Amadu daga mina kunyana. Maiga musoru je Amadu daga bongo bongo benyana. Kele mandi jizola, kele mandi jizola de, kele mandi jizola, kele mandi jizola, jomera jajo, oh yeah, jajomba. Ala kana foyi ka ala ka ɲɛ na o la. Comme André kumana m'a kɛ 12 ye. Ko kuma mandi ninnu na koyi n b'o f'i ye dɛ. N y'a kɛ 18 ye a ka taa n na. Ala ka ɲɛ na o la. Sisan an bɛ na taa ni Ablaye ka deuxième morceau ye. Nka n bɛ na kuma dɔ fɔ aw ye. Ninnu in fana ka don ne bila l'o ɲɛ ka taa foli kɛ. Jama bɔra k'u kunbɛn fan bɛɛ. Ne y'a f'u ye. 2005 ka se bi ma. Ala ye
foli kɛ o sɔrɔla ɲare bulon da fɛ n ko n famana ka ni ɲɔgɔn tɛgɛrɛ fɔtɔ aw ye n ko nka a kana k'aw kɔnɔ ko malidenw b'aw fɛ dɛ ayi u t'aw dɔn yɛrɛ nka u jigi dalen bɛ aw kan n'aw sera a bɛ kɛ kanu ye a bɛ kɛ fɛ ye ala ka n'aw dɛsɛ o don ne y'a f'u ye go travailler comme si vous n'avez pas le temps parce que le temps n'a jamais existé. Qui attend le temps perd son temps parce que le temps est un mirage. Bidea fodoya. Bidea fodoya. Mo tuma. Atana tegere neje tegere bi mesake ka fanga chi. Parce que ni tegere do ne fie. Abike kono kika kele me kai. Ai to ka to ma o ka to fo mi manawe. Gundo protote. Nga ni kuma na nyemɔgɔ fɛ a ye jigi sigi kan fi ni ko yɛrɛ kɔ i b'a fɔ k'a ye tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ baara ni ko ma y'o kɔ i b'a fɔ ko masakɛ ko ne kuma ba fɔ ten ala ka kisi n bɛ sigi ka ni tabu ka fo yasa du kamara kɛlɛtigi don min ne b'a fɛ yen n y'a fɔ a ye n ko kakɔrɔkɛ kɛlɛ dira kɛlɛtigi ma kakɔrɔ ye to ni kala de ye bi e de ye minisiri ye jamana in cogo di fɛn minnu bɛ ka kɛ a ti maa kini sigi dɛ a ko Sumano ne ko naamu ko n'i ye siyɛli ka tigɛ k'a bila k'a bɛ mun kɛ n'a bɛ k'an jugu bɛ pɛgɛ la ko so n'a bɛ ban. Kamala sibi ɲaga bara. Badiam ala kana an tɛ se ka tiɲɛ fɔ. Nka den ni fa ka baro bɛ bɛn dasogo fo de tɛ bɛn. O kɔrɔ ye bi i bɛ masakɛ mun sɔrɔ ka kuma ye kelen n'a kelen i tɛ se ka t'i sigi fan bɛɛ i b'i ta fɔ ye. Nka don a ye nin fɔ ne a kɛra juma sɔgɔma. Ko jaabi dɔ de filɛ nin ye o kama jeliw nisɔndiyara ne ye nin min fɔ n ɲɔgɔn 100 y'a ɲɔgɔn fɔ ne ma tiɲɛ fɔ i ma k'i mɔkɛ ye n'i ma tiɲɛ fɔ i ma k'i fa ye jelikuntigiya k'a fɔ Mali la i mɔkɛ Jamusa a taalen a ye bere sɛmɛ jɔn na Bakari Sumano o Bakari Sumano ne tun bɛ yɛlɛ a ka cɛso de la ni kalikara la Burama bɛ ekɔli la a fa ka muru min b'a bolo a bɛ vitiri de ma a ko Baki na yan ne nana a ko nin da yɛlɛ ne y'a da yɛlɛ a ye muru ta poussière b'a la a y'a fiyɛ n'a da yɛlɛ a ko a sama dɛ ne y'a sama a ko a sama n y'a sama sabanan n y'a sama a bɔra a da kɔnɔ a ko a sɔrɔ a kɔnɔ n y'a sɔrɔ a kɔnɔ a ko don dɔ e na ko fɔ o tuma dugukolo ye o ta nka sujugu ma taa lahara parce que a ye den dɔ sɔrɔ min bi mɔnɛ bɔla kɔnɔ i badenkɛ Dalima Ameriki Karimu Sumano min b'a jeli ɲɔgɔnw sɔn miliyɔn a Dalima Ameriki mais a bɛ fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔw ye a bɛ ta i ka yamaruya de la i ma deli ka don a ni maa si cɛ min kamana mana guwan jeliya kala sira la misiri bɛ Burama bolo i bɛ taa yɔrɔ la a b'a d'i ma i b'a kala a bɛ ɲɛ i bolo bon o tuma ne ma se ka tiɲɛ fɔ masakɛ ye ne yɛrɛ tun bɛ tiɲɛ fɔ e ye parce que i fa ma nkalon tigɛ ne yɛrɛ wallahi ne tun taara sugukɛyɔrɔw la ni n ye sɔrɔ kɛ ni n nana n bɛna fa yɔrɔ la n bɛna n sigi a kɔrɔ n bɛ baro kɛ ne bɛ taa n bɛ 400 d'a ma dugawu kɛ a fa jɔn nana n'i ye du kɔnɔ o ye fa kuntigi de ye yɛrɛ wolofa o de nana ni ne ye du kɔnɔ parce que Burama fa kɛra jelikuntigi ye lettre cɛla ka taa di fotigi ma a ma bɛn ni ɲɛnajɛ don ye ɲɛnajɛ de kɔfɛ a ye ne ta ko na an ka taa n bɛ t'i fa fo a kɛra jelikuntigi ye
ay ne tawla nana kana ne fafo ka tawduma ka shedima mbi maboy mashima sene mapunda nkala ndi fe kan kalandi ne ba ko mere kalandi to ngi chi kata ko de rola ta bra masuma no fe ya bi kala so plaisir na amabo tuma jeliya kadina ya so ni nyoboni do wallahi kaditani wa here bi so ni de me fie ni mfa nyere atomo ma kele tata ala ya non ala se ka be ni mo kele ma abi do de jodrola so ko ni sadi nana samia chipina ni mata nyoshi mi mo ko do la mo do ta nyoshi mi lawo ati te ka be di ekele mo abi che do de la fika milik ale ala ka ta ni ma ga e ko che dia la fo bi le ga so no kare chi de be o ma mi do ke jamana nyama kala be ala ka be do ani no che ala ka ni no cha ya jamana ala ka suma kira na so do sallallahu alaihi wasallam o ma ay ti Saga for
tora munu tora ala ka lara so so ye kele banya ma biye gonde ne polo tora la sana ni wati do ne biseli ni maria bi to ka lara adwa ke file bi ko fe niño fajiri seli ko na sumano ini pagi ne fajiri seli do ni ngi bi ji ko bisisi ngone ne tora limani yangu mtlama ngambe do mina iko mina bobi anai mala ka bi ni be dule tora na bi limani yangu berna ntasira mirila wani kenade bari mari garanda ini ay jomwele ay kurma na mawele bari ni do na masina ka ni bono be masina ima ba masina ibi to ka ke doni noni ibi do kuruma ni bora kuruma ibi da kurumari ni bora kurumari ibi da kala kono ni bora kala kono va ibi na kona re chema dalinge ay chema kafa de sunami ye chema kafa kuma na mai chema kafa ni be kunya kilin jo ay mama wele ndela ka fi mama na ona fa nje je ta jambe mami ni so ka tena be ka o so ka nje mi ni se ki ba ka tena be ka o ye papa ka nje mami ni se ka lo na ni be we ga lo nje mami ni se ki ku ka tena be ka o ye ku ba nje ni ni ka la ni ka tena be ka fi no ka la ba nje je fa lo mu ndara ko te o ye nje je mi ni nje o je fa nje o Chesiri yo ay yo yo tara corona na abilay baba jenke alelo kuma mali Adamadena ana binwana futi kenate me fem la bia to fe ati fiefe ati fiefe me abati ere won tena kajo e go do o Adamadena ne ti fiefe ne ti fiefe me abati ki bo tena kajo beni na beba yo a ko kasaki ere ne na fo Akasaya dara ya. Iya mi bo. Kungalonji. Ngalo e harawi. Ala ere de ko kungalo e harawi. Mengalo sababi uti harawi. Ngalo sababi. Ngalo fo. Mami nyala la ka tabika. Asira ku me ni mashi. Naye kaloti na koro ka niki baso so ba ko deri ma deri ka se mama deri ka se ma ko kuma majida ngalo fama ataka ledo kini ni ka koro dupe mani ka koro dupe naye kaloti ke bushi chokoka ashiso ba tisho niki baso so aba fo de ka ko me aya fo iba mafuta we ka wuro no fo ai ma ngalo samana minda kalenu sebe mine katebe dubeka sede male katebe dubeka wa dubeka sura fala bi wa fe na e ngalo tibe de ya so so de mi fala shiba do ka anani kele mo mi fala nyanga ke bwala anga ayeme mashoka do wa nda chama kola tiktoka
TikTok sanfɛ ko jafuw de b'a la ka yira an kunna nin tɛ tiɲɛ ye kalo n'an ye dɔw ye dɔrɔn an bɛ bali ka so k'a sɔrɔ nkalon don ka jɔnmaana ye ka da ye ka diya maa kana maa ye ka jɔ a la kana dugu ye ka jɔ a la k'a ka dɔgɔ sabati dugu Mali kɔkɔndala dugu Mali nanga tɔ don Mali sinɔgɔ filɛ si kɛ Mali nanga bisimila min nana ji filɛ ji b'a di ma tɔ filɛ ni tɔw yɛrɛ la sinɔgɔ filɛ Mali n'o bɛɛ la jugu ma aw to yen Ala fana ko t'a to jugu yiri fila kɛlɛla nin de la yiri fila olu kɛlɛla nin de la jɔnmaana y'a sababu ye wala ka sɔrɔ yiri fila de kɛlɛla jɔnmaana sababu la maa kana maa ye ka jɔ a la nɔnbɔnsiw ni sisiw de kɛlɛla ale ye dugumafɛn ye sisiw ye sanfɛfɛn ye a ko sisiw ma a ko n sigi nɔ a ko n bɛ fɛ ka teriya ɲini fɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ jɛ n'a ye sisiw ye nɔnbɔnsiw jaabi saraba a ko nɔnbɔnsiw a ko i ka dɔgɔ a ko ne ye sanfɛfɛn ye dugumafɛn ye an ka teriya tɛ sɔrɔ i ka dɔgɔ a ko tabasi a ko ne ye damina a seginna to a ko sisu a ko n bɛ fɛ an ka kɛ kanu ɲɔgɔn de sisu ko a ma a ko ne ma sɔn e maa min ka teriya ma ne na sɔn i ka kanu ma hali bi i ka dɔgɔ a ko tabasi a ko n'a di Ala ma min sɔnna ka ne mele da k'an kɛ sigiɲɔgɔnma ye ne y'a to Ala ye na mi ka baja o ma waati jan sɔrɔ banajugu nana sisiw minɛ k'a farikolo bɛɛ ja ka furabulu bɛɛ ja k'a ban k'a kɛ dɔgɔjalan ye numuw tora yaala la numuw b'a la ka yaala olu musow bɛ yaala la o mɔgɔ bɛ dɔgɔjalan na o nana bɔ ale ka farikolo jalen don yirikɛnɛ foyi t'a la u ye muso ni jeli bɛ o musow la ka jɛgɛdɛya damadɔ k'a la k'a bɔ k'a bi duguma k'a cawo k'a kɛ nɔgɔ misɛnnin ye k'a fara ɲɔgɔn kan nɔgɔso kelen min b'a kɛrɛfɛ k'o bolo dɔ fara ka fu sama ka bɔ a la k'a siri ɲɔgɔn na k'ale ta k'a da nɔgɔso sanfɛ k'a siri k'a ta k'a di musow ma k'o ka taa n'a ye so o t'a ko so sa nɔgɔso ko a ko numu aw kana taa a y'a jɔ kuma bɛɛ fɛ a ko jigin n'a susu a ko ni kuru ne ni ne ye teriya ɲini fɛ i y'i ba teriya la ne kanu ɲini fɛ i y'i ba kanu na ko ne ka dɔgɔ n'a tun yɛrɛ sɔrɔ e tun sɔnna ka teriya ma wali i tun sɔnna n ka kanu ma ne tun bɛ n yɛrɛ melege i la ka yirikɛnɛ falen i la diyagoya la ka dibi tugu la ninnu tɛmɛna u b'a fɔ nin yirikɛnɛ de ye yirijalan tɛ u bɛ tɛmɛ ka i tun bɛ kisi saya ma mɛ komi i ba i jɔnna ne na nka bi i siri fo o de bɔra n na o tuma ɲɛ de bamananw y'a ta k'a don tale la ko ka adamaden bi jɔ dumuni dɔ de la komi k'i siri fo k'a bi bɔ o de la walayi u b'u jɔ anw ka Mali la Ala sɔnna jɛ bɔra bɔ an na. Mali ye ɲumanya dugu de wallahi kɛwale ɲuman dugu de ye Mali ye Ala ti Mali to jugu bolo abada a tun b'a kɔlɔsiw la diyagoya don k'a di anw ma parce que Mali ye ɲumandɔnma de ye min bɛ dunanw bisimila Ala kama e ma ye katine sisiw n'i sera dugu o dugu la a wajibiyelenba de b'i kan n'i nana Mali la yan fo ni jateminɛ bɔr'i kan n'o tɛ maa t'i ɲininka yɛrɛ min ka di ye i b'a kɛ hɛrɛ la
Evita, Martin de Gawa, vous voulez Marine, à la touche en haut du boulot ça. Tu vous l'avez au temps de faire. Ne qu'est-ce qu'il soit. Il veut te mettre à la démonstrer que chemin de vie, de chemin de vie, de tout le monde qui a oui, tu m'as dit. Pendant que tu es là, n'a y a pas de mal à la mort de faire tout le monde. La naïe n'est pas tous les bonnes choses. En affaire, comment il joue? N'a y sont ni mal à la fourniture. À part comme qu'à son jour, inhabitable. Tout ce qui est mal, ni comment ils sont, ni donner, comment venir, ni peut-être nous le dire. Nyumanya akadi ala ikutu ne mami yake ala koso memena nyumanya man na faso ala itrezela ne mena chuma kelila man na faso ala itrezela musake de kume o ki tie fembe dam setini ko fone sire amene mo ma boya ke ala de koso mama e banana na so ka fari ko pe jaka ba paralysé car d'autres boulot de ronia a peu paralysé là a d'aller bête c'est ça il y a pas voulu que ta gueule roche a caché dans la carte caché dans la nous sommes pas à côté a reçu caché des caché des manières calées à la main mais ça nous chama dima des manières calées à la main mais on va chama dima des manières calées à la main mais il est chama pas une petite ni kado ala malika kashi no ya ya ko te ka kashi parce que il paralysé les do ma kashi la ako me kashi fe gele ako tume ako mi mu ne kili polo mi ne ka ye fando ma ala koso ka nyoma ala na kila koso ala yo polo mi mi na ko le do ayo fo na ala ko bai juru ka ni so ba ma ida ikado ala ma ayita ka ni ala ma ne ka tuje fali to to ra do na bolo bolo na mi wuli wajibi do akmete na tuku la wajibi do parce que mali ni mangela tuku jabate bali zere ya kausa la kali sadi ka fo wallahi billahi ta'ala ibi sini ida ibi lafiya Nous avons amené ma volonté de foi, et Marie ma volonté. Maman nous a dit, allez, allez, nous dit. Ne a fort patrouille, et au don, on dit qu'on mieux fort et moi, au pays de la même barbe de Tibola, et on décret. Alors, Allah est créé un monde d'adaptation. Mais souvent, les gens m'ont pas à la bouche. Wallahi, il n'a pas donné qu'à partir de Farawarti. Ne a fait souvent des parce que n'a pas de manque à titre de à titre de à taille à taille il y a Abadi, à l'école, il y a un moment à titre de fait d'ok, à une partie Badule musode. Ne vai musode do. Afora musode ko. Ani musode bi kake. Musode bi kwa ko. Na ala so na ba vele kida. Biya so yo wallahi. Maria Shante. Ato de ko Fatumata. Naam. Aw ato de Fatumata. Ala Fatumata bunya. Saba. Ne be ni do. Rasulun de musode Fatumata. Zaraw fararoka ko aldena yirifiri mama ben shwab e demuso e fatuma tay beje na ko bunya ko fararoka mama nyande fatuma tay nan ansimi na ko wole ko patuli imana be patuli c'est une fleur du paradis a dire yirinde de ko patuli
Nama deli ka ne ko de. Batuli bita kumala de. Batuli ni bonya ani karama. Yani luka batuli ya batuli. Tuna luka batuli ya batuli. Nalaga luka batuli ya batuli. Salama ya Rabbi. Oyi soja, oyi mati mone ay yele mabatule. Aine basa zora, ke aine wale madani magela wale numando. Ni magela ukaburu mali, ami batuli wale numando. Oyi soja, oyi mati mone ay yele Furu
والله دنيا فلوسي أنا كنت بدي الوقت مسؤول شدة من الثالث لا بمنا جد ليه قد تلك تكون وعلونا تنهي أعبار جد بعدين الرجل يجي نسرق حكومة يمسكها نسرق الشمال حكومة يمسكها نسرق النجا حكومة يمسكها بمنا من جد النجا حكومة بمنا ليه نوليا فشدة من الثالث لا بمنا جد jamana fɛnni y'u ni ce hali fɛnɛ maa min yɛrɛ y'i ce an bɛɛ de bɛ ŋaniya kelen bi an bɛ ŋaniya ye kelen ye bari an bɛɛ bɛ kuru kelen kɔnɔ kuru wɔɔrɔma bɛ ŋaniya ye kelen ye o kuru ka se ɲumana hɛrɛ la badanga la ooo mali sera hɛrɛ tɔɔrɔ la dɛ an bɛ ɲare wɛrɛ ɲare la yan Cɔkɔrɔba de bi jo de fa bajɛnya de jɔ. Cɔkɔrɔba de bi jo de fa bajɛnya de jɔ. Jeli ni mari ye kɔni jeli bɔ mari kɔrɔ jeli ye kisɛw ni ɲɔgɔn kɔni. Ani karamɔgɔ ɲare a dɔgɔkɛ tɔgɔ ko Amadu Kunba ɲare yɛrɛ la bonda nani dɔnni a bɛ Bamakɔ kunna o don mɔgɔ laban nana bɔ a ye ale bolo marijɛ cɛ belebele jamajan selen a n'a sɔrɔ cɛ jaranin don a ko marijɛ ma ko bɛ se ka kɛ cogo di mankutu min bɛ e kɔ bonya min bɛ e kan e ti
marché bere bayi marché kama compte ma ko mun bi bonya ko di kera mun masage kini bonya ka marché ko ko ba so bi muso de kuna kala bi chowo de kuna ko ko suno ko te da fe te par la di boya nyare sa te abe kono abe zerani de tout tono de kono abe kede tono de kono abe media tono de kono abe jamsa kono tono de kono abe tufin ko we ya ko sama ko ba moni mul bali ko ni ani fara ko ba ni mama ko ni abe tono de kono nyare sa te wole ni sa check aye ko ya so to bu kila masake ma no so parce que le grand chef de canton de chef de province à la jamana tribela nyare santigra ni sira kabla de la neba fui nyare ati machine de ay machine de nyare nyare ko de e de mu be am anga to bila ka sini nyesi akoro de ni no te bolu re de me nyati o ko ma mari kudula tugu mi na jamu mi fo o do ko ma ko ni ba bo de ko pa ma nyaare o mo mo sara ka ko kante ba ma nyaare to ba ka nyaare te ba ka nyaare sigi ba ka nyaare na ba ka si sambe mo sanga so tugu ne ka ba do la mo tugu malai ko ni na ba ka ko ka ti tugu le to ko ala ka ko dama ni ba ni tugu le ko o nyaka te kamano kuma kan ka ko bisimila mo ni so di yala on dirait que le kumakan kɛra ko ne bɛ taa e fɛ on dirait que le kumakan kɛra ko bɛɛ ni kɛmɛ ka to yan ni bɛ bɔ i ni kɛmɛ ni bi duuru ka taa so o fɔ kan de bɛɛ ni kɛmɛ ka to i ni kɛmɛ ni kilan ka bɔ a bɛ weleli kɛ ɲagate la n'i ma se o fɔli la i b'a fɔ ko jaare ni ti jaare de i b'a fɔ bobote ni ti bobote de i b'a fɔ siɲaare ni ti siɲaare de i b'a fɔ ko arabi. Niti arbi de bako ko babi, niti babi de bako ko mal, niti mal de bako ko subane. Ay yalo wole ji. Abe ne de mi tunde. Aw kane no snan bla bako ko ani nyare tu wole wole bla la la mura. Akara tabe kama shi de kuma donte. Shi de kuma donte, ko donte, ko ni kudrude a bemba o ko masira ko bla no ni ma nye flex nyare ko ne ka kuma ani ka kuma tombaliya ani ka ko tombaliya ani ka jiri mangoya ko lu wo sa to ne la mu ne kama ni ka ko ta shi do me na na shi pe ni ko la ana ke chofo awo shuna asigira kere chow kama e ya fo dobili kono les 5 colonels ikala ka fo ambe sugel faraka o wo ni alaka mose alaje ayira ni jume qur'ane du aya ba wo ke wo bi wo ni wo ro sa ke ele ata ni la fo sugel ye hal ni e ma de kele chire ibora kele chire kara ko wa no ko ni dara Sénégal o b'a fɔ siyaw ma ko seereer ɔ seereeru bɔra an ka kɔrɔw fɛ de o tun bɛ soni ali bɛri ka kɛlɛ kɔnɔ o bɛ kolon boli olu b'a fɔ kɛli sereere a kɔrɔ le navigateur olu de tele Sénégal kɔnɔ o y'a sɔrɔ kɔgɔji bɛ yen jɛgɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ la de b'an ka bolo kan o sigira yen o de kama ni u ye o fili don i b'an ka boso ni u ye dɔrɔn i b'an ka boso ci u la nka u tɛ siya wɛrɛ sigiyɔrɔ u ye kan wɛrɛ fɔ u ma seereer fɔ nka u b'a fɔ ko seereer u bɔra bonda mun na soni alibɛri ka mara don sogɛli mɔkɛ ye bajan mɔkɛ ye ne tɛ ni cɛ duuru lakali la ni taara larusi la kɔnɔbaw bɛnna ka tɔgɔ duuru de ye larusi la dɛ Ibrahima Musa Isa Rasulu Allahu Burudo Bolomoni Burudo Niyaka Akelengele Ana Nafa Ana Se Obude Duruma Bunda na Tobi Moko Ko Shifundo Ko Demishondo Neko Ala Mudeke Nama
bɛɛ kɛ sifin ye n'o tɛ cɛkɔrɔbaya mɛnɛ na musokɔrɔbaya mɛnɛ na ala b'a bɛɛ de ɲini ala tɛ foyi kɛ si jɛ ye yɛlɛmakɔrɔbaw b'a hakili to dɛ kuma kɔrɔman don ni si ye 70 sɔrɔ a bɛ fɔ de cɛkɔrɔba fari tun man d'a la bi cɛkɔrɔba a y'an si a ɲɛna bi a ye mun dun o m'a d'a ma a tɔgɔmara a sɛgɛnna an taara lafiya sɔrɔ la bi ka fisa ni kunu ye a juguyara kunna sini don o don bɛ fɔ fo dɔ na fɔ ko ala y'a fɔ dɛ nka ni si kɛra finman ye ala yɛrɛ de ye fin bonya a kana mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ ala de ye fin bonya san tɛ na n'a ma fin ni ɲɛ fin n'a bɔra yen fiɲɛtɔya bɛ na kuranɛ a sɛbɛnni finman don alikaba a sutura finman don fɛn min ka di ye n'i tɛmɛ n'o ma i b'a fɔ de ma ko i ɲɛ na finna n'o fin ma bɔ yen lafiya ti na an ka sɛnɛ kɛ sifin ko don an ka kɛlɛ kɛ sifin ko don an ka bɔgɔ nɔɔni sifin ko don an ka yiri ka taa sifin ko don an ka sigida jɔ sifin ko don o tuma kan hali ni ɲɛli kɛ ala yɛrɛ ti ɲɛ na parce que ala yɛrɛ bɛ fin dɔ de kɔnɔ ala yɛrɛ bɛ fin dɔ de kɔnɔ o ye dundo ye dɛ ala yɛrɛ bɛ ayi bɛ wari wala ayiwa ni bi ka nuya fa nei dum ma ko do ni ma ni bi ko ke fa ka de yen di gi do ni ni nei dum ma ko do ma cha ari me mani ye ka ni ni e de a fɔ lelere a yera min bolo a tɔgɔ jamina a jamu ye sugu la a bɛ wara don n'a bilala k'a ka kɛlɛ kɛ ni kɛlɛcɛ dɔgɔyara a kule ka lelere ye n'a ko lelere yiri yiri bɛ k'a daminɛ a bɛɛ bɛ kɛ kɛlɛcɛ ye. lelere kɛlɛcɛ wala ahan nin ye dɔrɔmɛ sugula den ka bolo ye. ayi ma suma mɔ ni baba kari yɛrɛ ye mun ye sila bamakɔ yan an bɛ stage la kosɛbɛ a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ jabate ni bɛɛ ka da su ye alikiyama a ye kɛlɛ ta ka di minnu ma ko n ka stage b'u bolo ko n ka bɛri tɛ la a bɛ apprécié nka ne min yɛrɛ ka taa Kujala n kɛra Kujala ka ye ka n ma sɔrɔ Bakari de ye ne dɛmɛ ne mɛ yan fɛn sira yan ne bɛ fitiri wani. Danama bɛ layidu mɔgɔ ya ari bɛ Mali lamɔ. ayiwa a bɛ aw bolo nin ye nɛnɛ yira ye an ka kɛlɛcɛw taara minnu tora kɛlɛ la minnu jogina jamana min ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la a ka ca jamana 100 jamana 100 nka san 12 jamana in bɛ janfa bolo fo ni min farala kan foyi ma bɔ a la ja mɔgɔ tɛ bɔ fan wɛrɛ ka na faso in jɔ donc a bɛ fɔ k'u ka taa diɲɛ kumakan kɛra ko n'olu taara ko Mali bɛ to ne y'o fɔ fɔlɔ bamanan na maninkala cɛw tun bɛ turuba 3 k'u kun
toro kelen ko faso tɛ feere kelen ko faso tɛ janfa kelen ko faso tɛ tɔnɔmada ni ne tun bɛ cɛw kun na n'o muso ye den sɔrɔ o den labɔ kɛnɛ kan kelen bamanan ko den wuli kɛnɛ kan denba tun b'o turu saba de k'a kun na n'an b'a fɔ ko kun ale tun bɛ layidu ta den de tɔgɔ la n ye min wolo a tɛna faso feere a tɛna faso janfa a tɛna tɔnɔmada o turu de tun bɛ k'a kun na bi denbaw y'o dabila kuma t'olu nɔfɛ ninnu t'a la san 12 olu ma se ka min ɲɛnabɔ Mali armée bɛ ɲɛnabɔ san 2 awa Ala ye jamana in kisi a y'an kisi kunnadali de ma parce que ni mɔgɔ mɔgɔ kun bɔra fan wɛrɛ ka na nin ko ɲɛnabɔ an ye san 10 san ma yɛlɛma n'an bɛ kuma a b'a fɔ ko an de y'aw bɔ bolo la Ala ye ko dɔ de kɛ Mali a ka bon dugu min delila ka an bɛnbaw ta n'an taara o dugu bɔ bolo la o dugu seginna ka na ko wɛrɛ ɲɛnabɔ anw ye nka ka tila k'an cogo an y'olu labila u t'an ta n'an yɛrɛ an ta ɲɛnabɔ o cɛw bɛ fo n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ dɔ de bɛ sa dɔ bɛ balo o kama an mana jula fo saya jula o ni foli ka kan kɛlɛcɛ ni donso de tɔrɔ ko saya jula ani ngomi ka taa julaya kɛ saya nɔfɛ birifini wɛrɛ t'i bolo k'i da ngomi kan k'i birifini ye ala nisɔrɔ ma an bɛ cɛw minɛ Fíjate que pila de sinilando, yo soy la yuca mora. Sora silu alula yuca mora, satu kanibalu yuca. Yeah. Sula kama ni kena garaba. Yo soy la yuca ni. Nino ba mununga na ningena garaba. Yani ka cedo kono somono ita kono ula pantano na miso so. Eka mi tabuda pama de mata. Famila. Famila. Ni beso solo. Nantu de biro, ere masade tana de sui. Jala mina sakoi, ere masade liye, ere masade tana de sui. Sakoi alamina, ere masade liye, ere masade tana de sui.
Susude kasiganya Faridale no kasiganya Sabi alam bola bibo Jinjilani namarana Allah tawakkalnya la kamunne Amal fopol dozo Nani vinde kanya Semi boni mateli kabo mula kono lalo kala seso Ibola seso Muna yang gigi di tanura Musulan di tege dozo Wadi bukan nyapa May lagi ni dia di tege gigi Mali kadan ni para Arnay malide Arnay malide Arnay malide Ulus saya lema Kau malina kaya kama saya mampu saya kan alur diri bidamu sampai jadi keruh alamnya kita di masalah di rumah saya yang boleh jadi nama alamnya ni di sini le tasna le yo manusia ni baju ani mahu ne waya namu Namun, karena kita kudu libur pakai apa boleh kena karena. Namun, namun tu sahaja ya, buku mata dosa di mina. Namun, masih sorasi. Ada yang kerana kuma mina, otak jadi di mina. Sorasi dulu kali. Soni kongo te alutara kita di dugu, Lahornya kita di dugu, Lahornya kita di dugu, Lahornya kita di dugu. Namun. Cincina ni tawaran ulat ya bakal padi dan sembarang. Menepun di sisi bodoh di mulut. Kumsen jangan beli dengan lema di konfederal. Namun. Ngara ko ya ko tuni la de mo ni to bala de ko mo macha sisi bodo na me bodo kalo ke na faka ni mo ke na faka so si pa ni de basi ma de na ke do ani ke do sama do do ko ya na di ra ko na sa ba sa ka mo ni ma ko de de yo ke le chema ke le che de hine shi do sara mo ka ko do le la ji da be ni ka ma ne ka de ko si si do Kipuri mukabadi mitoki sede bendera desu. Saya gulani kuni. Shiro tubu, tubu ni kumake. Ko tubu bina soma bina kiri bina su. Olu to do. Wa olu e bisa so bisa mo. Olu to do bari mo di teba mo sa ro do be sa do be tufa. Ko lu be so sa ma do di na tufa. Tufa tume ka sa ka so sa ku do bila. Na ni sa fa so ko la ni sa na ko la. Ni kulai. Akara mami mina, akaba mami mina, siria mami mina, eko do na mami mina. Akaba ni kara chenna de de mami mina, siria ko do na ni akara bala bi sanfe. Abi fa ka tuma ya. Ay kara kedi mina kara. Mi do ko dada kula. Kula e ko do de to e on fi. Ni dona to ka fula fula ba wo ko mande pesher. Oh, ne bamana ka koromanta. Daba ko soma chiro na kula na ngule fo chiro. O kama ni da ali korom na ko da ko chiro ba bu ba soma ko ya. Ai jega de fo mi to ko ta chawa di fo ko ko fula. Kele chanje sona. Ka je furu muso ko. Ka je ko anyele ko.
ka jɛ siyɔrɔ ɲuman kɔ ka jɛ dumuni ɲuman kɔ ka jɛ mobili ɲuman kɔ k'olu bɛ tɔgɔma kɛ k'olu sanfɛ tɔgɔma yiri sanfɛ sili cɛncɛn ka sili ji nɔgɔ min dumuni ko man dun ko ni saya bɛ na su olu bɛ saya kunbɛn ni saya bɛ na tile olu bɛ saya kunbɛn ko mun de kama olu faso n'olu ma sa jɔnmayatigiw faso la minnu bɔra ka t'u disi da nɛgɛ la ko k'a dilan bi ne ye minisiri kunbɛn n ko minisiri cɛ minnu bɛ kidali la minnu bɛ santiri la minnu bɛ kayi a bɛɛ jɔlen don kan kelen kan an minnu bɛ mobili kɔnɔ yan bi walayi climatiseur bɛ k'aw fifa nka aw bɛ ka wɔsi parce que aw hakilina ma tigɛ ko mali bɛ boloda min bɛ kuluba a ma hakilina tigɛ ko mali bilalen don o tuma mali bilala bi mali kisira an bɛ tasi bila kɛ an ka cɛkɔrɔba ye Bazumana Sissoko a ye nin fɔ ka sa olu kɛra jeliw la sugandi jɔnw ye u ye san 100 kuma fɔ a dugu jɛ ko 20 sɛgɛnnidenw ka fɔlenw kan mun de kama parce que u y'a dɔn ko ko dɔ bɛna kɛ i bɛ to ka kulan mandɛgɛ dɔɔni parce que manden ŋanaw olu tɛ mɔgɔ mandenba ye fo ni kow tora ka bilen ka jɛya fɔ dɔnkili kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ nka tiɲɛ don bari an b'an ka sɔkisɛ da an ka kamasiw de kɔrɔ aw mana min ta k'a bila an bɛ dɔ da o la an b'an balo sɔrɔ a la o tuma i bɛ to k'a jɛnɛya kan fɔ bari i ye dugulejeni i ye ŋana ye caman de denmisɛn an bɛ kalan kɛ dɔnkili da ka taa. Jeliw ye baaraya jeliw ye motigiya o de ye ka jafariya ɲɛnila sumanila ka baala segu karamɔgɔ caman ma ye ɲɔgɔnla a ko nanu ma bɔli bi a mari namba saya sɔrɔ min wɔɔrɔ bɛ sa kabila fa kɔnɛ ma mɔdo kabila dama satiw bɛ kɔnɛ la kabila siriya man bi la kabila man de mori la olu ni sogo tigɛ mana min da solu fana dɔgɔya sara minan barubaga dɔgɔyara sɔn barubaga dɔgɔyara dajɛ tura barubaga dɔgɔyara kɛɲɛ bɔra ka min fɔ sisan ne ye nin baro kɛ amarindaw mɔden basira dafi a ka so a barika n ye ne bɛ baro kɛ minnu kan min bɛ yen baro ni kami ko ne ni gɔnbɛ marifa ko ni mankanba ni wulakani baro n'a tigɛ ni cɛbakɔrɔ julankolo balila ka bɔ musokɔrɔ julankolo bɛ bɔ dambi sakɔ bi ban a n'a barika ka na nisɔndiya kalo 3 bi lafiya la an taara miniti 30 bɔrɔ la an bɛ dollar feere ɔ si de ye bɛ yen ne bɛ yen an segin t'o so an ma jɔyɔrɔ wɛrɛ an y'an tilen so. an bɛ di dollar ya barika ye fo yan an ko ko o kan sago
amadi dono akal danye yejuru ni faye le sapun sapo tulote sobe sape pabulu kinga bunna ya te sapo sani kuroderi ni somoli ni risa kakumo na ira mali chema mali kurula mali kimba na ira sama chema sama kurula sama nyimba na ira pasi chema to ko kwasa na ira mishi tura chema ko turado o turada chema mishi ko nyonye pasi bawo de ka ko nyonye abi abi tinga jara bana de ka kiri kiri mi se na susu ko ro jara ni bawo ro jara kala ko ko ma ni ko ni ba mi ko ni ko ni ko la kele ko ko sa abi abi tinga ada mana mu jara masiri jara amana ka fikri da fe Nesrala. ni baya papa ni nasrana ni papa fodi na ni keme fodi la ni papa yido mo ni keme yido Sana jarake de baba ni mo che ni so la ka so ma baba ko biya na ko ni dara ke ba ko ni dara ke la ni tuma ni do la ka so ba ko biya ni do la ni su la che mama ma ni so ni ke se ke me fla yi da na je ke me fla yi ta Aka beta na baba
n'o tɛ olu tun t'a dɔn. Jaa maa bɛ se ka miliyari sɔrɔ i bɛ tɔrɔkuba ni nin de mɛ ka vewiti san k'a di i ka cɛni ma a ko a ye na ko ɲɛ yira aw la yaasa a ka kɛ fɔnisire o de kosɔn ne ko n ko cɛ kulusitigi man ca taafe sirila de ka ca ani kulusitigi kelen taafe saba bɛ n bolo a bɛ n bolo n bɛ yaala n'a ye jɔn da la bakiliw da la ni ti se cɛni sɔn cogo la komi a da korokuden cogo n'i ma se o la i kelen sɔrɔ i la ka kulusi minɛ ka taa d'a ma ne ye fɔ a ye. a bɔra ni mɔgɔ ma sa laada ni bamanankan nin bolo ni cɛni ta a wele telefɔni na basi nin waati sera dɛ yala a bɛ cogo di o tɛ e n'a cɛ o tɛ cɛni n'a cɛ ale yɛrɛ de b'a dɔn ma selen don ne nin ka kan a b'a ka a jɛni kɛ ye ne de ko a ma ko bamanan kiriki bɔrɔ a ma taa kulusi la n'a y'i tugu n'a ɲɔgɔnna dɔ sera k'a bɔ o ma kɛ bamanankɛ in balolen don ka barika da ye n fa sirigiba ka barika da ye sirigiba tali la k'a da kɔrɔ ne ɲɛ don a ye sɔrɔ ye kɔsa in na a ye miliyɔn de di a fa ma ne ma a ka jigiya dɔ ye basi n'an tɛ bi la jeli tɛ se ka kɛ bɛɛ ta ye bɛɛ ni jelitigiya man kan bɛɛ n'a man kan dɛ nka mun kɛra ko laban ne man ca bilen ni min sigi jiri caya dɔrɔn kɔngɔ b'i fa parce que caman de b'a daminɛ n'a ka jeli ye bi kura dɔ bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ kɔrɔlen fili e bɛ kura min ta a t'i fa tɔgɔ dɔn i bɛ kura min ta a t'i ba tɔgɔ dɔn i bɛ kura min ta a t'i mɔkɛ dɔn i bɛ kura min ta a t'i mamuso dɔn i b'i ka kɔrɔlen fili min b'i kabila dɔn ka kura ta tɛgɛrɛ kɔfɛ bamanankɛ dun ma sɔrɔ ma sanubɛrɛ tun sakɔrɔlen don min kɛlen ye dugu kuturu ci k'a jɔ bamanan bila dugu ye kuru bali ka dugu kuturu ci k'a jɔ a ma maa bɔ ma la ka furaji sen ka dɔgɔtɔrɔso di ka madrasaso di ka misiri di a ka jamana ma wa y'a kɛ ala kosɔn a bila yen san o san a bɛ kɔrɔlɛ minnu ka nin bɛɛ de di anw ma anw minnu ye a bila yen denw n'a dɔgɔninw san balo a b'o de di anw ma sanabɛlɛ dibi sa ba ka ja di a balolen don walayi ni cɛ kuma minnu wele a b'o bila. denmisɛnw an bɛ ala barika da fɛn dɔw bɛ yen a ka di n'i ye sukaro kɛ di la a bɛ bɔ di la a bɛ kɛ di la a di ye an nisɔndiyara kojugu n'an k'an b'an da nisɔndiya fɛ k'an da armée Mali ka nisɔndiya fɛ a ka bonya diyara an ye tellement an bɛ siya fo ka taa dugu i ye kuma kelen fɔ a ye kuma daminɛ na ko cɛkɔrɔba ti kɔrɔ to numu ma koyi nka denmisɛnninw mana fɔ ko bɛ to fɔ e k'a fɔ i fa arabali an bɛ baara in na a ka ci caman b'a fɔ ne ma ko dɔgɔ ne b'a fɔ o ye ko saba dɔgɔ nka n'i y'a mɔmɔ ka bɛɛ ye dɔgɔ ye ne sɔnna bɛɛ ka dɔgɔya ma dɔgɔ ni ɲansɔn n'a ma baji kosɔn dɔgɔ bɛ san 75 la ɲinɛ ala ni ce nka n'aw ye ne wele k'i ye kɛnɛ o kɛnɛ kan ne bɛ na 75 ans n b'i girin bilen n t'a fo bilen nin ɲɛnafasɔn kana tɛmɛ kan a ye to a ka wele ka sigi nin kɛnɛ kan an ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ o de ka di ne ye maintenant n bɛ min fɔ a ye o bɛ ɲɛnajɛ mɔgɔw aw ni ce an bɛ foli kɛ armée Mali ye dɛ anw mun t'a dɔn k'a fɔ k'an bɛna se nin yɔrɔ in na anw sera nin yɔrɔ in wa an bɛna tɛmɛ nin yɔrɔ in kan wa Kidali b'i jago ye denmisɛnninw kɔrɔbɔlen don k'olu bɛ fa ka taa Kidali ka taa entreprise dayɛlɛ ka taa commerce kɛ yen ka taa i ka sɛnɛ kɛ yen yɔrɔ n'o minɛna o ye anw bɛɛ ka nisɔndiya ko ye hali n'a tɔ ma k'aw ɲɛna aw de ta aw de ye siniɲɛsigiw ye san bɛ na ka fɔ ko min ye an b'i fɛ ka baro in ɲɔngiriya dɔɔnin Jabate dugu tilala ka na kɛ maa si ma ba fɛn tɛ da ye mana ɲɛmɔgɔw ni ce a jɔbaw ni ce armée Mali ni Jabate a y'a lawuli a y'a bannen to